Парламенты народных республик Донбасса farajɛla tile bi fɛ jamanaw jira i n'a fɔ jugu minnu bɛ fɛ ka Rusila silatunu hali sini jamana mun ye Rusila taamaɲɔgɔn ye o yi farati nin ko la o ye weleli kɛ ka taa kɛlɛlajɔ ma ani jamanaw ka dugukolo danfaraw bonyali Rusila jamana la kanali a n'a kɛlɛ minisiri Sergei Shoigu y'a fɔ ko sɔrdasi minnu jɔlen bɛ kɛlɛyɔrɔ taga kɔnɔni na a ka kuma lasela duɲa kelenya tɔnba kɛnɛ kan n'o ye Nations Unies ye Ameriki président Joe Biden y'a fɔ sariya sen fɔlɔw bɛɛ sɔsɔ. Russia has shamelessly violated the core tenets of the United Nations Charter. Ko Putin bɛ fɛ ka Ukraine ka ɲɛnamaya lajɔ a ye nin fɔ ONU na waati yɛlɛma n'o ye dugukolo kalaya ye o kɔfɛ covid murabana sida sɔgɔsɔgɔnijɛ ani sumaya bana kumaw kɔfɛ Biden ko Ameriki b'a kan di walasa ka nin fɛn si latunu ka bɔ diɲɛ kɔnɔ k'ale bɛ senkɔrɔmadonni kɛ kumakan na mun ye k'a fɔ ko ka membre non permanent conseil de sécurité la k'o jama la cɛya a ye jaabi min sɔrɔ nin diɲɛ kɛlɛba ninnu na o de ye k'a fɔ farafina kɛlɛbolo faraba dɔ k'o labɛn k'o sigi Ethiopie jamana kan o ni fɛnɛ Palestine jamana ni Yahudiyaw ka jamana k'a lajɛ ka bɛnkan sɔrɔ walasa jamana fila ka bɔ o ko kɔnɔ mugu juguba mun bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko arme nucléaire a ko o mankan tɛ ka bila sen kan fiyewu i n'a fɔ Putin ye lasirani k'a la cogo min na Biden tilara k'a fɔ fɛnɛ ko Ameriki bɛ Iran muso farinbaw kɛrɛfɛ a b'u senkɔrɔma tintin k'u tɛ kɛlɛ sumalen fɛ bilen n'o ye guerre froide ye ni sini jamana ye bilen a ye kumakan na ban n'o ye. Thank you for tolerance, for listening to me. I appreciate it very much. God bless you all.